Pardon. Bamanyare charim so dem sene makoroba renouveau FM kanimbago Mali kono Mali koka au belajele au ni sokoma. Klehera alaka di ankelgele nama jamanayi alaka basgi. Munumbe ka anfle sanga kono Mali koka kasaka ka au belajele foka wale mando. Andona émission foso kungan kono kabriko ka fo. Sera koro makono kata segment ko dugutan fla. Kita komini bisabani saba fla dugu ka au ni sokoma kartaka au ni sokoma. Briko ka au belajele fo. Fladugu adugu bi woro ani fla apeka fu chana amuso demseni makoroba president Mamadou Zoumana Sidibé anaka jama belajele fladugu kaw awni soma radio Nema FM 50 kono usogolembe anaka saro a technicien fra animateur ka lamendre jekulu belajele ka awfu ka wolimando ka ankolongolon ka dukati ka katika fu commandant fode konebe ka flelike ka lamenike 50 kono amba fokati kata se brigade commerciale amen dumbu ka au fokati ka se kan sunjata keita dala ka ntoye ka gardebu bla kan sumanguru kante fokulukoro nine ko kan sunjata nine ko ngo kan sumanguru kante bintu hagli jigindo nunu ye cheba munu don temena jimanai o ya yiras jian fam bela jelena ko che forum be malila anga surasu aka jambise ka foko gulu masiri tabaw au belajele au ni soma mekati ka fo kanganyala nga chakroba bella menna sanga inkono adjudant chef à la retraite maya samake anaka demaya belajele ambu fo sanga inkono ubeka lamenike katase kabala fami yaya dumia adjudant chef à la retraite anaka demaya ubella menina ka flelike ku belajele fo ko wole mando kati kantoy nterube neteru be munu kunu ninteru kundo bi nteru do sini fene terien bi commandant Christophe Dambeleni Soma direction centrale du service des armées capitaine Abdraman So ana jenyogon belajele bintu ambe anga gulu masiri tabaw fo imanata sanka ani wakati belajele soro ne nunu soro kati belajele nya ganendo ikafo mabla ka barala onata ota telebe renouveau de la radio be renouveau de la ko alaka kanunto katikaw mbe aw belajelen fu don tamana kase kuluba madame Fanta Maïga be lamenna kani sokoma kuluba ponge kan kolongolon ga jigin kana état major la ne tokoma dalembe général de division Ibrahima Derou Dambélé mon général ini sokoma ne ya fongo keko de fokui bela jelen to biko jimana inkono ni ya kekanya terkula ito beto jimana inko ni ya keka juya terkula ito beto général de division Ibrahima Derou Dambélé aniso jalano sabula kunu ministry gouvernement cross gira anka muso noye madame Dambélé Madina Sissoco ala ale gardige akera ministre des transports équipements et infrastructures ale gardige dono la félicitations madame la présidente afamialendo ningongo madame la présidente abe fam o kache ka boy nye muso indon me kana blabila billahi ibeta akaso iro soro iro fla de bala nate akaso abe baragero la dondola mago jora muso ina sufen willa gata akaso 21h o ensro état major la Ibrahima Derou akaso ngum mako be madame Dambélé Madina Sissoco la kabe baragero la kama jigin fulon 21h de B ako jalo bara mimbe abolo na matla ne bado musomi do atena ado juma don kundo yenga mobilita kankunda direction nationale de la formation professionnelle ntra madame Dambélé Madina Sissoco ntra anya galen soro subana machine kuna abe barala ngode bayini shu ne ta fo ble ni klenta fo ni wula ini shu nege kanya mo gon kelin temena
alibi ebe bara la ako Diallo bara mi memolo ntse kata so ni matla la otasia kele otasia flay ka damne nege kan woro na bora ka so abi ikunda chakero de kamba fe ka fo tout simplement musomi do ate fodo ni barate munun ba don aw se ka galo moneda abe barake romina munun ka barake ro nyima don aw se ka galo bonda barami ani danaya mi na kalfalala amba deli masar manife ala ka barinta fanga di ama dombi Madame Damle Madina Sissoko mes félicitations Duga Diallo abe flel la yanfo sikaso amba fondogo ko ala ka kanuto malmao émission faso kunga kena sigira ka kuma di faso deuma kunyuma nkono akera chukudi faso deo ayo kolosilike awye munye faso marabaga o ka ketawla anu ka fotawla ka kuma di awma anga nyongom blasra parti côté moko côté membe sigakan ni min kera dumi ni anya yaye nantro ya meka sige o nani lakali kakan amba lakali o temo ko koy keko o de fokoy général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo anaka demaya ya fo basila o be lamen na sangen kono ambe a bela jelen fo l'épouse l'infatigable madame Sanogo Asanatou Doumbia ini sogoma katika ka o bela jelen fo ka wole mando ko alaka kanuto ministre abe lamenina don temena akakala malin kono lakana buna konka akalfala alela ministre Salif Traoré commissariat chaman joro malin kono brigade gendarmerie chaman joro malin kono minan chaman ni la kadi Salifu fait lakana tigla mo no ya police ni protection civile ni garde ni gendarmerie ou se kala kana chomina Salifu ayake malin kono kamina ni kadi kula koko kay nyanda kura kadi lakana tigla mo ma je boy ayake anta tem ko koyde aw bise ka galo monda commissariat minna ya jo aka wakati la brigade gendarmerie minna ya jo aka wakati la poste de sécurité munu créera fait malikro ya jimona mbese gala kana chomina anaka fere atara kata ika fona bala abulo bora barala adon atarisigi amafenfo ayelamenike Traoré sanga inkono Madou Doumbia be kaname attaché du ministre Salif Keita Salif Traoré ni sanga kelen kono capitaine Adama Keita aide de camp du ministre de la défense l'ex-ministre de la défense et des anciens combattants ou be lamenina ka o bela jelen foka wolimando dairu alibi chesri dofra akan ni be faso kanu ne ko fo o de la neko ngo bela jelen togo biko aya ke kanya ni ake kanya sinima sinkene ma minkera abeye sinima sinkene ma minkera abefo o maléon gouvernement croix sigira kunu no ko ejumaye o am bela jele an kumbe ka amakono premier ministre Sugal ko kala mayga aya kiboro di ka fo yani dimanche donche foni yelema bora la président Assimi Fanfela la sinon ale fere munu tike ayira ka fo bela jelena ko ni ala sonama gouvernement croix yani dimanche che ko gouvernement lisi ka bebo kuno gouvernement croix sigira o ka aw bela jelen fo ka awole mandon dembo samake anga foli biye sanga kono ka fele be flella ko alibi alaga kanuto Amadou Tungara be chele amba fo kenen kono chakrobai a chesilendo kata se Idrissa Diallo makati bintu kado ika fomea bala sanga kono alaye gouvernement croix asigi kunu président Assimi Goïta akala yini kono ka blasralike sabula ambero mi bi jamana mako be blasrali de la jamana marabaga mako be blasrali de la jamana mako be basigi la jamana mako ba ka client o mikume amulo don temenina ni do be ika foya bala oluka sonu ka la yini te foye ka jamana yi ka tron ka bladinga kono
sabula olu ka sɔrɔ de b'olu le la Asimi an b'i bilasira o ye jumɛn ye bilasirali fɔlɔ faso kanu an y'a ye i kali don min i nana mobili min kɔnɔ CICB la bɛɛ lajɛlen ye mobili in ye a nana o kɔnɔ a ka kalikan a ko ale yɛrɛ musaka min bɛ bila a bolokɔrɔ Fonds de souveraineté nationale 100 ani 50 k'ale jɛna 100 kɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fasodenw kan musaka in ka ta ka ɲasin ka a don o baara la a y'a yɛrɛ k'a fɔ jaa min ni a kɛlen bɛ musakako la ale fɛ a tɛna da a kelen ma fɛn min ye faso ka baarakɛyɔrɔw ye o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la musaka bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ la n'o ye mobilibaw ye n'o ye carburant ye n'o ye téléphone ye n'o ye courant ni ji ye fɛɛrɛ bɛ na tigɛ nin bɛɛ lajɛlen i ka faamuya b'a la dɔ ka se ka bɔ a tiɲɛta la fantani kule minnu bɛ yen i ka faamuya b'a la n'olu mako bɛ ji la ji sanuma n'u mako bɛ courant na n'u mako bɛ kɛnɛya la n'u mako bɛ dun ka fa la Asimi ko ale natɔ don a nana kini sigi ka fɔ a ka laɲini ye min ye n'i ye maliyɛn ta maa 10 maa 8 o bɛ kule la su fara tile kan a ka wagati kunkurunin na dɛmɛ ka se ka don olu ma ko ale nakan filɛ a ko k'a nakan filɛ sabula n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ bi fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ politiki bonnakun kan farafarali bɛ yen sɛndikaw ka jɛkulu kɔnɔna la farafarali bɛ yen hali baarakɛdaw la farafarali bɛ yen jamana maracogo farafarali bɛ yen dɔw bolo bunba la kunu bi olu bolo ta la olu nisɔngoyalen u sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ dɔw fana ma sɔrɔ olu bɛ ka ɲini k'a sɔrɔ olu fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ka senkɔrɔmacɛli kɛ Asimi ko k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ transition min n'a kalifara ale ma a tɔ ye kalo 9 de ye ko an ka sɔn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kalo 9 min tora an ka dɔn k'a fɔ foyi tɛ Mali bɔ an ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ i mana mɛn n bɛ perezaya ɲini i ka dɔn k'a fɔ i bɛ jamana de kɔnɔ jamana min n'a basigilen don i b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko élection présidentielle kalafili de bɛ kɛ yanni kala ka fili mun de bɛ kɛ minnu bɛ taa kala ta olu ka lakana jamana mako bɛ basigi la bi jamana mako bɛ kɛlɛya la bi maliyɛn minnu ni an ko donnen bɛ ɲɔgɔn na ni fasodenjugu dɔw kɛlen bɛ ka Mali ta bi ka to o di Faransi ma ni fasodenjugu dɔw kɛlen bɛ bi olu ka sinɔgɔkan yɛrɛ tɛ foyi ye sɔrɔsi minnu filɛ nin ye fo an ka nin wagati nin an ka tasuma da u tigɛ ala k'u ta tiɲɛ minnu bɛ ka avion ta ka taa Faransi ka taa Macron fɛ minnu bɛ ka taa avion ta ka taa François Parly fɛ ministre des affaires étrangères de la France ka taa Mali mankutu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ olu ka posida kama olu ka sɔrɔ kama ala kana hɛrɛ k'u ye ala k'u sinɔgɔ mais nisɔndiyalen don ka sababu kɛ ministre de la justice kura min nalen don an ka dɔn k'a fɔ o ye Mamadu Kasoge ale de tun bɛ pôle économique la don tɛmɛna maa minnu ye faso nafolo dun o jija dɛ an t'a fɛ k'a ye an t'a fɛ ka mɛn k'a fɔ ko o maa kelenw de bɛ ka faso nafolo suyalen ta ka taa kɛ campagne ye k'u bɛ jamana in mara bilahi n'a kɛra an ta tɛ yafa dɛ an tɛ yafa fo ka taa min kɛ a ye aw bolo ja u bɛɛ lajɛlen ka na maa maa ye faso nafolo suyɛn ni san damadɔ in kɔnɔ ka taa mara i ka kɔntiw kɔnɔ ka taa mara i ka foro la ka taa denga sen ka bila i ka so kɔnɔ an mako ba a bɛɛ lajɛlen na a y'u wele u ka ɲɛfɔliw kɛ sɛbɛn kelen bɛ u ma u busigilen don u ka kuma ni min nɔ tɛ min na Mamadu Kasoge e de taara justice la min ye n dabaliya ba Yamusa Kamara a bɔra k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye armée bondakun kan sɛgɛsɛgɛlikɛla ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ministère de la défense kɔnɔ ale ka wagati la a kɛra a mérite la
ka fɔ n'a delila k'a kɛ mais sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara ka taa ale ko sɛgɛsɛgɛ dɔrɔmɛ kelen a ma ye k'a fɔ ko a y'a namara pendant que o Yamusa Camara ko ka fɔ société tun bɛ ka feere 600 société kelen 600 ko Bubey taara k'o surfacturation kɛ ka société kelen kɛ 600 ye kiri tigɛbagaw aw sigilen bɛ aw ɲɛmɛ nin na aw tulo bɛ nin na maa min bɛ k'a fɔ aw b'a dɔn maadennin tɛ a fɔra maa min ma a bɛ Mali kɔnɔ yan aw ma wuli ka fɛɛrɛ tigɛ CNT min bɛ yen n'o bɛ assemblée nɔ la est-ce wuli nin tigilamɔgɔ kɔ an sigilen bɛ o tuma an bɛ siran Bubey ɲɛ de wa an bɛ siran Bubey ɲɛ de wa o miliyariw dalen suyalen bɛ miliyari 1,239 ko officier dɔw de y'o détourné miliyari 1,239 ko politicien dɔw de y'o détourné dɔw welela ka t'u ɲininka olu dana tile 2 kalo alu ma kalo kelen sɔrɔ tile 2 kaso u bilara o dɔw yɛrɛ bɛ yen ko wari dira ko ka taa an ka sɔrɔsi kɛlɛkɛminɛnw san olu tilara k'o wari détourné dɔw ye surfacturation kɛ dɔw tɔgɔ fɔra sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye min ye Bubey b'o la hali sini Bubey a bɛ ka kuma RFI la cogo min ka d'a ye min ka d'a ye a b'a fɔ Mali ma monsieur le procureur fɛn min ye Yamusa Camara a bɔra ka Bubey ka surfacturation ko kuma min fɔ a ye wuli dɛ e de ye kiiri tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa ye a ye wuli aw ka Bubey wele a ka ɲininka ni a bɛ taa haute cour de justice la a ka taa haute cour de justice la ni CNT bɛ prononcer k'a ka bila olu ka bolo k'a ka bila u ka bolo kan an tɛ jɛn n'a ye kalafili minɛtɔ filɛ nin ye ka Mali don janfa kɔnɔ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen janfa ka an ka wariw suɲɛ ka tila ko aw bɛ tila ko ka fanga ɲini n'o ye monsieur le nouveau juge de la justice des droits de l'homme garde des sceaux Mamadou Kassoge i tun bɛ pôle économique la i nana kiri bondakun kan an tile kelen ma tigɛ i la an ye kibaruya minnu mɛn aw jija mɔgɔ o mɔgɔ faso nafolo in suɲɛ vérificateur ka rapport bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a maa kelen kana to yen a y'u wele u kana u ka ɲɛfɔli kɛ musaka dunnen bɛ maa o maa fɛ somin kelen bɛ maa o maa ma bisigi talen bɛ ka ɲɛsin maa o maa ma a y'u wele an kana taa kalafili la dɛ a y'u wele u k'an ka wari min suɲɛlen don u k'a labɔ fɔlɔ an mako b'o la a y'aw jija Mali ye région 20 de ye bi o région 20 aw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ye wele bila baɲumankɛw ma teliya kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka Russie to yen an ka Faransi to yen an ka compter an ka sɔrɔsiw kan minɛn ka ɲini ka di n m'a fɔ n ko Russie kana na dɛ n m'o fɔ mais ni Russie mana colonel Assimi Goïta colonel Sadio Kamara fɛɛrɛ minnu tigɛla don tɛmɛnenw aw fɛ jamana in an bɛ se ka lakana cogo min na takansigi bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na an niw bɛ se ka lakana cogo min na o fɛɛrɛ minnu bɛ aw bolokɔrɔ aw ka relation personnelle ye fɛɛrɛ minnu s'aw ma aw ka compétence ye fɛɛrɛ minnu s'aw ma aw ka patriotisme ye fɛɛrɛ minnu s'aw ma i janto i yɛrɛ la monsieur le président sabula janfa min bɛ kala bɛ Mali kɔnɔ janfa min bɛ kala bɛ diɲɛ fɛ ka ɲɛsin i ma monsieur le président i janto i yɛrɛ la wele bila teliya la fɛɛrɛw tigɛ teliya la jamana in i ka kan ka min kɛ i b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ko kɛra i ye diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ ma deli k'a ye maa ye k'a kɛra sɔrɔsi min ye panafricain bɛɛ ka daminɛ Europe Afrique Amérique Asie Océanie farafin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a b'a disi gosi ni farafinya ye bɛɛ lajɛlen bɔra k'i tanu o ye koba ye a ma dan an maliyɛnw dɔrɔn ma i jija danaya min dar'i kan kumakan min b'i da danaya ni kumakan in a ka timɛ gouvernement ko asire ka kunu n bɛna kuma di aw ma n balimaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn ne ta ye hakilijigin ye mɔgɔ ko tɛ dɛ parti ko tɛ faso ko don a ye sɔn o ma mais ni min kɛra min fɛ don min na ko ni ne y'a ye ne walima n y'a mɛn sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n b'a lakali
n'o ye mɔgɔ ko ye o ka ko ye n'i y'a kɛ ka ɲa ne b'i encourager n'i ma kɛ ka ɲa n b'a fɔ fɛnɛ ala sigi saro ne tɛgɛ bolo filɛ teri kɔrɔ fɛnɛ tɛ n na ka kuma di bɛɛ lajɛlen ma ka yira u la sanga in kɔnɔ madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ale de tɛgɛ bɛ nɛgɛ la safuru la ne tɔgɔ Sobirama Jalo Bintu fiɲɛni b'a an senkɔrɔ an ka bɛn jamana ko de don voilà miniti 6 ko k'a lase Asimi Goita ma madame Kulibali Bintu Napo an bɛ hakɛtɔ ɲini kɛ i fɛ an ka u ka bilasiralikan lamɛn Fatou ka kuma lamɛnɛ mɔgɔ fɛ b'a ni kanubaga tɛ kelen i k'i janto Amadu Bantre nana an y'o f'i ye Alifa nana an y'o f'i ye o kɔrɔ ni sanɔgɔ nana ka na ni ɲɔgɔn ko wɛrɛ kɛ bɛɛ ko kapitɛni ka kan sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a wara san 7 kɛ kaso la mɔgɔ ma ye a ye minnu bonya mɔgɔ ma ye a ye minnu dɔgɔya a ma ye a kɛlen n'a fɔ diɲɛ in kɔnɔ yan a ma foyi kɛ diɲɛ yɔrɔ Mali kɔnɔ yan ni tɔɔrɔ ni degun tɛ m'a fɔ k'a ye ɲuman kɛ ne t'a fɔ k'a ye juguman kɛ nka maliyɛn kɔni ye min fɔ o ye juguman de ye nka don min na nin ko in bi kɛ bɛɛ lajɛlen kulela la k'a bɛ kɛ di a bɛ cogo di a bɛ cogo di o labanna ɲa min ma jamana mɔntɛkuda a y'o ɲa la a filanan walima sabanan sa fatɔ kumaw don an bɛ mun f'i ye o la IBK nana sigi kan bɛɛ lajɛlen fana ko IBK nana sigi jamana kunna ko kalo 3 sa ko mankan ni kɛlɛ bi ban kankelentigi Ibrahim Babakari Keita Mankutu kuma bɛɛ lajɛlen fɔra nka a bɔra fanga in na a lon min na o ma dogo aw yɛrɛ la bawo sabu bɔra aw yɛrɛ kun fana la ni mɔgɔ de miiri o ma n'i t'a lon sela wɔrɔ i kɛ do i t'a ta ko min na k'a o jateminɛ kɛ i bɛ bɔda sɔrɔ ala de k'a latigɛ k'a fɔ k'e bɛna hali n'a kɛra tile 1 ye k'i bɛn'o kɛ Mali kunna nka tile 1 kɛ o man gɛlɛn dɛ tile 1 kɔ mun ye i gɛlɛya i kana siran cɛ ɲɛ i kana siran muso ɲɛ i kana siran foyi ɲɛ siran ala ɲɛ i kɛ siran fantanw ka hakɛ ɲɛ i kɛ siran tɔɲɔnikɛlaw ka ɲɛji ɲɛ i kɛ siran jamana fantanw n'a dɛsɛbagatɔw i k'i janto o yɔrɔ i k'a lɔn nin ye tile dɔ ko le de n'a ɲan'i bolo a bɛ ɲɛ i bolo diɲɛ dɔ yan wa a bɛ ɲɛ i bolo kiyama lɔlɔn fana kana siran Faransi ɲɛ kana tɛgɛ Faransi dɔ k'i jigi la Irisiw kan i jigi da Faransi daba ala Irisiw daba ala Amerikɛnw daba ala i jigi da o alaw kan Faransi bɛ bali Irisiw bɛ bali masa min tɛ bali a tɔgɔ ko Alahu nka n'i de ala bila k'i jigi da Irisiw kan k'i jigi da Amerikɛnw kan k'i jigi la Siniwaw kan k'i jigi la Alimanw kan Alimanw ye danfɛnw ye o bɛ se ka kɛɲɛ dɛ min tɛ kɛɲɛ Alahu subahanahu wa taala don i jigi da alaba in kan o kɔfɛ kana tigɛ i ka jamanadenw nɔ jamanadenw kɛ fara ɲɔgɔn kan a kɛ gbɛlɛn bi dɛ parce que maliyɛn bɛɛ y'a fɛ a kɛ président ye maliyɛn bɛɛ kɛra savant ye ka ban maliyɛn bɛɛ kɛra kodɔnna ye ka ban maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɛra ruwa ye ka ban maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɛra nabi ɲuman ye ka ban maliyɛn bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛ min dɔn danfɛn si t'a dɔn o yɛrɛ bolo an ka gwɛlɛya dɔ le ye wali fɛn saba bɛ yen k'i hakili t'o rɔ o fɛn saba e tɛ kisi o ma mɔgɔ si tɛ kisi o ma monsieur le président o fɛn saba fɔlɔ mun ye tanga tɛ duniya ma dɛ i tɛ kisi mɔgɔw ma dɔ n'a fɔ i ka ɲi dɔ n'a fɔ i man ɲi kana bila i kun na monsieur le président ko fɔ bɛɛ k'a fɔ k'e ka ɲi bɛɛ m'a fɔ ko ala ka ɲi ala dun ka dali kɛ bɛɛ ma bɛn ala ma n'i y'a bila i kun na ko maliyɛn bɛɛ kɛ bɛn i ma i tɛ se k'o kɛ a laban bɛ kɛ mun ye a laban bɛ kɛ lebu ye ala k'an kisi o ma a filanan dun lafiya tɛ duniya kɔnɔ janko Mali lafiya tɛ yen dɛ mɔgɔ bɛ hɛrɛ de sɔrɔ nka i tɛ lafiya sɔrɔ ni o k'i bɛ lafiya ɲini i b'a ɲini cogo min na ko fɔ hami bɛɛ ka bɔ i la jɔrɔnɛ ko bɛɛ ka bɔ i la bana k'i minɛ foyi k'i minɛ o bɛ se ka kɛ wa bana tɛ mɔgɔ bɛ minɛ kɔngɔ t'i la foyi hami t'i la saya hami t'i la bana hami t'i la a bɛ fɔ o tigi de ma k'o lafiya le e bɛ hami mun na mun dun nka ni jɔn bɛ hami i tɛ lafiya sɔrɔ hami de bɛ lafiya bali ka sɔrɔ monsieur le président hɛrɛ ɲini jamana ye i ni ala cɛ la i dalen i ni alaw tala cɛ la i k'a fɔ premier damu ye a ka janto a nɔfɛmɔgɔw dɔ an b'a kɔni k'a ka janto a nɔfɛmɔgɔw dɔ a kana sɔn cogoya si la fɛn fɛn bɛ
Hasimu Kumasuli kama yini dam premier dam fe kaki jantoro fe mba la fili kaki jantoro aka janto a de nyogon do kanu etre nyogon fe yankunu de ba kra président a président muso yi ikana wala me ikana wo kede isigile me daga dala daga min wuri kante mena na wuri la lolo ina lon ka foko ko mo fe baga ani mo kan baga tekerenyi amo le ka kungurun ta ko di premier dam ma fe sabana mi be ni furata la o ye fe saba jimenye fato fe ya saya be kede monsieur le président saya be ke Morobo be mi asara Musa be mi afatura atete be mi afatura wa fatuli be dan fe be la jedenga kini jigida irisuka kini jigida american ka kini jigida fo ge jigida masaka masaminga an mi yoro keniye sanu ni nafulo mi manga jamana kono ya here mi manga jamana kono ya monsieur le président fengele manga jamana kono ya o fengele me mali bo o ye jidi tiya be mi jide be na bo ni mali kono ya dondola dunia be ji mi mine aha mobili chama ni avion chama beta ni aburubaga majimi abetwaro tiya mi jide be ni ndukolo ni kanya fenta ma ndukolo ni kanya de seleni coach kinjama kele na de bi jando ni di muso flo blaka asukuna kala mina to woni to do ni kusito la abe bogere oro yi jigila masabaka masami kanina te ima kuma munun bi fo inyina kuma fo bagaw adima fo bagaw ijando yino munun ba juguma yere fo de o yere li kam ko mami ba juguma fo de nonte mo be ya famnya bala fe baga ya boloka o ba yini na ke herere soro jamana ni here soro baga manjane akuma fo baga ni kecha me here ke do jamana ko na manjane nyere ko o bana fenga wo so sa ko klopu kanyina mali yere ko même fier monsieur le président en fato de mankando o be yele na ka amina ka on ke fembe la jele yin ka yele anma o fa ya onno anye fato kuma ni mi soro monsieur le président ko la sima en fato fe ka bo centre malade mentale jonti la balona o le fitini photo li yene ko fiye ni di janto no Madame Kulbali Bintu Napo nin ko ye fataw ka kumakan in kala se Asimi ma aw bɛ hakɛ to olu yɛrɛ y'a fɔ ta ko fataw centre de malade mental centre de malade mental ko jonti labando a ɲɛmaba aw bɔra u ka bilasiralikan aw bɛ an bɛ hakɛ to ɲini kɛ aw ye sabula mankan min tun b'a kɔrɔ n'i ko k'i bɛ fataw jɔ kɛnɛ kan ko ka kuma u tɔgɔ la u ka sɛbɛnni kelen wagati dɔw la i bɛ mankan dɔw sɔrɔ min yɛrɛ tɛ seko ye ko dɔw bɛ kɛ min tɛ seko ye Asimi Koyita nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw b'i fɛ hali fataw bɔra k'i bilasira a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ an ka kuma di kɛnɛmamɔgɔw ma lieutenant colonel Da Jara ana ka denbaya Misabugu a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ an ka foli ba ye Madame Kulibali Bintu Napo nɛgɛjuru sira an ka di kɛnɛmamɔgɔw ma nɛgɛ kaɲa 8 sanga 40 an y'o sɔrɔ ka ban jɛmukan in kɔnɔ an tɔ miniti 15 minnu bɛ nɛgɛjuru sira nɔfɛ an b'a deli aw fɛ aw ka wagati surunya kosɛbɛ aw fɛla ka dɔn ka kuma di aw ma maliko de don aw bɔra ka fataw fana ka bilasiralikan u ye message min ci Asimi ma ko dakuriya saba don dɛ ala sigi sego Asimi b'a dɔn k'a fɔ maaw b'i bolokɔrɔ minnu bɛna message nin lasi ma a cira ma ko n ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka latɛmɛ pour que Asimi ka sɔrɔ Bintu i bɛ nɛgɛjuru sira i b'a di maaw ma dɔ bɛ da la yan dɛ a ko ka hakɛ to ni k'i fɛ an ka kuma di ale ma i bɛ hakɛ to ne fa ni sɔgɔma miniti 1 b'i bolo bisimila o tulo b'a la solution na rapidement mais inda gouvernement ko ina parce que ni a jate mina ina ka fɔ i kumana madame Dambele Manɛ Sisoko kan donc i y'a fɔ togo togo Manɛ ka jugu bi parce que ne baarakɛ ɲɔgɔn don ni ye n dabala yɛrɛ ban le fait que a bɛ formation professionnelle kunna m'a dɔn mun na o ma sɔn k'a bila o département kunna n'u taara bila transport la
parce que mɔgɔ min ye bɛ o direction kunna san joli mun to o bila k'o kɛ transport ministre ye pourquoi pas o ma bila formation professionnelle ministère kunna parce que o de y'a ka domaine a b'o de dɔn fo k'o dɔn i ye Maninɛ fɔ cogo o cogo Maninɛ ka jugu n'o ye Maninɛ tɛ foyi dɔn ni baara tɛ bisimila donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka a ta fanga d'a ma mais n'a kɔni tun sera ka bila formation professionnelle la o tun bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que o y'an ka domaine ye voilà parce que vraiment o de y'a ka baara yɛrɛ n t'a dɔn sa ni changement bɛna se ka kɛ cogo min na tuguni d'accord voilà donc k'i fo o diyara n ye ka nouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na Fane nin kun ye Ismaila Fane an ka foli bɛ Jibi Sako ye sanga in kɔnɔ a fɛnɛ bɛ ka filɛli kɛ a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen baarakɛyɔrɔ kura dayɛlɛnna sa fɛn min ye relais lali ni Ala sɔnna ma Jibi Sako ni Ala sɔnna ma an bɛna tɔgɔ ye retenu ka ɲa a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman k'u bɛ ka filɛli kɛ sanga in kɔnɔ Madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ la Bintu ma bɛ da la wa dayɛlɛ i ni sɔgɔma allo an sɔgɔma allo ne tulo b'i la kabako sori kɔrɔ b'u la a bɛ cogo di an bɛ Ala fo ka barikada kɔrɔ min fɔ ba sori kɔrɔ i bɛ radio fo ka n tulo b'i la foli diyara n ye ka madame Kulibali Bintu Napo fo Bintu tulo bɛ foli la kɔrɔkɛ k'i ka auditeur cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen tulo ye folikan mɛn an tɛ ɲinɛ Musafu Jawara kɔ Espagne terikɛ don a tulo b'a la k'a bi Sidibe fɔ n bɛ ka wuli cɛ k'i ka auditeur cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen tulo b'i ka folikan na bugu la n'i ye ji sigi n t'olu kunna a t'a lase ne dɔgɔnin a sori sisan Mali kura de bɛna jɔ ne ma dɔn Asimila ma deli ka n tɛgɛ da a ma n t'a ɲini yɛrɛ n k'a ye mɛ dusu min b'a kɔnɔ a n'a ni sisan cɛ an ye min ye o bɛ maa jigi fa a fɔ madame Bintu Napo ye ko n'a bɛlɛ ni naaniw commencera ka i ma don a la olu yɛrɛ terikɛ min kɛra a la bɛɛ b'a dɔn wallahi bɛɛ b'a dɔn maliyɛn b'i tanu a bɛ tila ka jiri tu i kuncɛ la n bɛ ni fɛn saba dɔrɔn de f'a ye a ka tilen a ka siran Ala ɲɛ a ka hinɛ fantanw la n'a ye nin saba in bila a kun na don o don fanga tɛ yɛlɛ a kun na kana siga don o la sori Ala ye fɛn naani da hadamaden i bɛ bali k'o ye de i t'o lakali hali n'i y'a lakali i nalen de i bɛ se k'a lakali mɛ o dɔnniya bɛ Ala de bolo ba sori mɔgɔ bɛ wolo k'i fa ye de i fa bɛ yir'i la i bɛ wolo k'i ba ye bi a bɛ fɔ ko mama filɛ i sa yɔrɔ i t'a dɔn i bange yɔrɔ i t'a dɔn o bɛ Ala ka masaya de kɔnɔ bi a k'i jɔ capitaine James Rawlings o ye min kɛ Ghana a k'i yɛrɛ bila komi a ye sɔrɔdasi ye Thomas Sankara nɔ la l'homme du 21 décembre 1949 à Yako n'a sera k'i matarafa ninnu na foyi tɛ k'a la maa tɛ se Ala de bɛ se kosɛbɛ n'a y'a jigi kɛ peuple ye walahi bɛɛ bɛ jɛ a la a bolo bɛ kɛ Ala bolo ore tuma bɛ ka dakurunya minnu fɔ a ye o ye nin de ok bi bɛɛ b'a kɔ mɛ n'a jɔngɛra maliyɛn ka jugu dɛ maliyɛn ka ɲi maliyɛn ka jugu n'a jɛngɛra an da kelen bɛ na jɛngɛra an da kelen bɛ na k'a fɔ k'a bɔra an jigi kɔrɔ Ala k'an kisi o ma Basira n'a ni sisan k'a ye 100,000 bɔ a la k'a b'o di ka jibondow ni lotansow jɔ min nana n'a bilala nɔ la ban o m'a kɛ donc n'a de y'a kɛ an b'ale fo
ka barika da. Kosɛbɛ. N'a sɔrɔ nin tun ye kanu foli ye ka lase ma. Kanu o diyara n ye Bula. Ala ka kanu to. An ka foli bɛ Kɔrɔ Bubula ye ale yɛrɛ fɛnɛ animateur belebele FR3 la hali bi ko Ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn bɛ ka an filɛ sanga in kɔnɔ Kasim Konate a bɛ Dawudabugu la a ka foli bɛ an bolokɔrɔ a fɛnɛ bɛ lamɛnni na Bintu maa tɛ da la wa allo allo an sɔgɔma allo an sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma hakɛto i tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Randan Faraji Traoré Andan Baraji Traoré voilà bisimila Baraji Traoré miniti kelen b'i bolo saha kabako sori a diyara n ye mashallah an bɛ min fɔ président ye fɛn dɔ bɛ yen a kana bila ka suma o b'ale yɛrɛ kisi o ye fɛn jumɛn ye o di ko min fɔra n'o kɛra dɔ bɛ bɔ mankan la les élections u k'a kɛ ni hakilisigi ye u kana haraba kɛ l'ancienne date là o ye date min dira à mon par Macroni o ye date dictée de ça n'arrange pas les Maliens donc a k'a kɛ ni hakilisigi ye a k'i ko sama jamanadenw na a kana fara Faransi ye kabini Faransi mana Ala bi yan kosɛbɛ wa bi taa ka Ala to yan a k'i janto hakɛw la foyi man se nin yɔrɔ ma hakɛ kɔ hakɛ cayara kojugu kosɛbɛ n'a ma peuple bila Ala t'a bila o din de k'a daminɛ joona n'o kɛra o b'a yɛrɛ kisi fɛn caman la parce que jugu caman bɛ commencer k'u ka soubassement jɔ ka ban donc kasoden a bilala yɔrɔ min na n'a ma fɛn min kɛ a tɛna kɛ bilen parce que Mali bɛɛ jigi b'a kan mais a kelen tɛ se f'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma Ala ka Mali ɲuman bɔ amina rabi inshallah mashallah bon service Ala ko dɔn minɛ bɛɛ n'i ka cɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw kuma dira aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ Kasim Konate Dawudabugu a bɛ lamɛnni na Ibrahim Sanogo ko Bindu ko a ka sira ni ale fanfɛla la Madame Kulibali Bindu dɔ bɛ da la wa wa alaikum salam il faut que wula Kalankura Mohamed i tɔgɔ ni jamu kan weleli kɛ ka bɔ min Kalankura Mohamed Kuma ça va alhamdulillah miniti kelen b'i bolo nɛgɛ kaɲa segi sanga 49 an y'o sɔrɔ bisimila comme fatwa mu fɔ o ka yafa ma a tun y'a cɛn de fa ye a ka na bɛɛ lamɛn a kana na bɛɛ fɛnɛ to yen parce que dɔw minɛna don mardi o don dɔw ko dimanche émission na u ko badaw ka taa n'a ye k'u y'a tunu sen bɔ a la k'olu ye marcel au fait min m'u fɛ na u kana jigin ka taa imam politicien nɔfɛ dugukilan bɛ fɛɛrɛ sinon a b'u bila fili la parce que an ye denmisɛnnin 92 a sɔrɔ an tɛ mɛn an ye sɔrɔ mɛn cogo min na coup d'état foyi ma kɛ ni cɛ ma président dɔgɔya avant que a ka kɛ quoi parce que ale ko sisan ko Badaw ko il est loin de son peuple ko premier ministre frappe donc an kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn u ka dugu jateminɛ n'u y'a kuma bɛɛ minɛ dɔrɔn laban bɛ coro n'i fo foli diyara n ye an ka foli bɛ Jɛnɛbu Tarawele k'ale fana bɛ lamɛnni na fo Kati ka taa se Ibrahim Sanogo Gwana a fana bɛ lamɛnni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo sanga in kɔnɔ Bintu dɔ bɛ da la da yɛlɛ ka don an sɔgɔma tɔɔrɔ su la Vieux Sidibe i bɛ dɔ fara kumakan kan sɔgɔmada in na ni wulitɔ ye wa bisimila kuma b'i bolo Vieux foli diyara n ye Bugula tulo bɛ folikan na amina rabi o ye jumɛn Vieux ne
Non, sorry, Prime Minister, ni ministre tumanga na kurango kuna be, wallahi ala. Non, sorry, non, n'inta l'état fo. D'accord. Tu contrôles na l'état wa, non, n'état pas sur wallahi. Comme il parle madame na brandra, kwa jaga me do, mais ni ministre kwani. Vraiment sorry, n'ta ni ministre fede, wallahi ala, ala ka sera dama. D'accord. Binu vie tarawa. D'accord. Tikenja numéro 2 a fana bedala. Ale tara. Anga foli be Tikenja numéro 2 fana kabe ka lameni ke. Maligi kurate bintu ko abe ka sira nyini kosobe ate ka sira soro. Ko anga fere ko dekura demado drombe de babulu ka adi. Maligi kunate ni sira soro ibe sinke anyi ka bela jelen fo do bedala wa dai la kadu. An sogoma. Allo? An sogoma. Azongo. Demo ya bedi. Tibogo. Akato ito kanu jomo ka walel ka momi. Kana Traoré. Itraoré. Ba. Bismillah kuma bi bulo. Bon, ministre nungwa. Mais mɔgɔ min bɛ baara min dɔn o de kan ka bila o de ka ɲi quoi. D'accord. Parce que Tayiru muso ni madame Dambele ni a bilali filɛ yɔrɔ min a tun bɛ a tɛna bila o de tun ka ɲi quoi. D'accord. Voilà parce que justice cɛ min bilali filɛ yɔrɔ min o de b'o dɔn quoi donc ni bɛɛ bilala i ka baara i dɔn yɔrɔ baara la o de ka ɲi quoi. Voilà. Bon, merci beaucoup. Madame Koulibaly Bintou Napo, ko Maligi ka ay sira sɔrɔ ko an ka miniti kelen d'a ma ale bɛ kɛ maa laban ye. Maligi Konate ni sɔgɔma. Sori Ibrahim Diallo. Sori Ibrahim Diallo, an bɛ renouveau lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Kɔɲɔkɛ a ma daminɛ fɔlɔ dɛ. A ma daminɛ fɔlɔ. Ok d'accord, bisimila. N bɛ fɛ ka mun fara kuma kan. Je crois que i yɛrɛ côté u bɛ hakɛ to u yɛrɛ côté ko le fatɔw ye. Tu me fais quand kuma kelen de fɔ a seginna o kuma kelen kan. Malien bi a b'a f'i ma k'i bɛ tan sini a bɛ bin. Asimi kelen kelen filɛ nin waati min na bandaw sigira an y'a fɔ a wagati la yan nɔ. K'a fɔ bandaw n'a bɔra démission na fɛn kelen jumɛn bɛ a ye mun kɛ Maliko la ko mɔgɔw bɛ se k'i tigɛ ɲɛsin ma ko mɔgɔw bɛ ka commentaire kɛ bi. A wagati la mɔgɔw ko k'a fɔ k'an b'a juguya la. Maintenant o kelen de don Asimi fɛnɛ kelen min filɛ nin ye bibi in na kuma bɛɛ bɛ ka fɔ a ma sini kɛnɛ ma ni ko y'a sɔrɔ walima fɛn dɔ kɛra i bɛ taa sɔrɔ maa kelen de b'a fɔ gale k'a ko cɔ ko fo nin tun ka kɛ donc a k'i hakili to la k'a fɔ Mali priorité ye fɛn min ye Maliyɛn mago bɛ fɛn damadɔ dɔrɔn na n bɛ segin o kan o de ye a ka se k'a dahirimɛ sɔrɔ tile journée kɔrɔ a ka daraka sɔrɔ ka tilefana sɔrɔ ka surɔfana sɔrɔ ka se ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka taa dahirimɛ ɲini lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ baasi m'a sɔrɔ. O fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'a banna fɛnɛ a ka se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na ne y'a sɔrɔ a bɛ se ka taa furakɛ yen nɔ. Donc je crois que a kan k'i jija ni fɛn nɔgɔmani min filɛ nin ye a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn. Cogo min na maliyɛnw bɛ se k'o sɔrɔ n'o kɛra a bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ kɔfɛ. Mais n'a y'i tulo don maaw kɔrɔ Asimi yan fɛ Asimi yan fɛ Asimi yan fɛ a si ta tɛ Maliko ye dɛ. A si ta tɛ Maliko ye. Maaw ma bɛ kule la karisa karisa si ta tɛ Maliko ye donc n tun bɛ fɛ k'o dakuya fɔ k'o fara. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Konate. Benika tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ Bintu nin bɛ dan sigi an ka émission faso kun la nɛgɛ kaɲa 8 sanga 54 an y'o sɔrɔ kumaso in kɔnɔ sanga in kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ ka Espagne kaw tulo b'an na Sajan Konare ka taa se Parikaw ma Ibrahima Suware u bɛ Paris sanga in kɔnɔ ka taa se Musa Sidibe Balaba ale ni Mustafa Jara Espagne u bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleman dɔn ka sigi ka na Moyanbugu fɛn min ye Labas Jire n'a ka denbaya ye k'u bɛɛ lajɛlen fo Madame Diallo Fatumata Doumbia a tulo b'an na sanga in kɔnɔ an ka musokɔrɔba ka taa se Madame Doumbia Asan Kulubali k'ale fo médecin colonel de la protection civile Famaga Doumbia n'a ka denbaya Moyanbugu Tramba kɔfɛla la Musa Doumbia adjudant chef à la retraite an b'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔ Madame Kulubali Wassa Samake maire délégué du centre secondaire de la commune 6 ka taa se monsieur le maire Bokar Keita ale ma k'u bɛɛ lajɛlen fo docteur Madou Diallo apidom na 30 mètres a n'a ka jama k'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye Musa Mariko yɛrɛ service la a tulo b'an na Mamari Traoré Sirakɔrɔ Megitana k'u bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ Mamadou Jara directeur du complexe Fantasori a n'a ka caden bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleman dɔn an ye an da sera minnu ma an da ma se minnu ma ka hakɛto ɲini kɛ an bɛɛ lajɛlen
gré fana station shell la Madu Kulubali ana aka terke belajele ka grand belajele fo moyambu station shell la tlehera alaka di ankelgele nama Isa Kaba Siribe ani kunafondilaw an fana bena ngon soro sanga in kono an fela miye kibora min be jamana kono kunyugo in kono gouvernement kata se kibora munun be ika fanga bala ni abulla jamana kono an fana fela ka don an bena ngon soro 7/7 kene kansina aw sogolento Renouveau TV FM na ka aw bela jelen fo ka wole mando madame Kulbali Bintu Napo ale tek mengola ne togo Sori Ibrahima Diallo mama beki ikmbe ka lamani ke ka aw bela jelen fo ka wole mando Amadou Tunkara Chele kata se Kasim Konate dodabugu ku bela jelen fo tlehera alakadi ani islamé bela jelen ma wassalam